أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Sangare. Walasa a filaw an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wɛrɛ. Amin. Ala k'an sago k'an. Amin. Dugu in, Ala k'a kisi. Amin. Dugu in, Ala k'a lakana. Amin. Sigi, Ala k'a diya. Amin. A fɔlɔ ala laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Amin. Ala ka hinɛ an ka taaba silamɛ siw la. Amin ya Rabbi. Kira n'a ziriw kama. Amin. Aw yɛrɛw bonya kama. Amin. Sɔrɔ ala rasul. Wasali. Sangare. Ala ka dugawu minɛ. O kɔrɔ n'an bɔra yen. Naam. Silamɛw, sɔgɔmada in na. Naam. Ni Ala sɔnna ka bɛn le 18 novembre. Naam. 2017. Tiɲɛ. Nanzara kalo tile 18. Naam. San kalo 11 na. San 2017. Tiɲɛ. O don. An bɛ Segu région kɔnɔna na. An bɛ San cercle kɔnɔna na. Naam. An bɛ Ɲaso commune kɔnɔna na. Tiɲɛ. An bɛ dugu la. Naam. Min ye Koro Gelenbugu ye. Wallahi. An bɛ yen. Ni Ala sɔnna. Naam. Sɔgɔmada in na, an nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Sɔgɔmada in na, an fari foninen bi yan. Tiɲɛ. Sɔgɔmada in na, an walawalalen bi yan. Tiɲɛ. Ni Ala ka se ye. Naam. Ani Ala ka fanga ye. Wallahi. Siga t'a la. A k'a dɔn. Naam. N y'a fɔ a ye, n bɛ segin a kan. Diɲɛ n'a kɔnɔfɛn fu. Wallahi. Zéro. Fɛn o fɛn bɛ to sen na. Naam. I ye min kɛ Ala kama. I ye min kɛ Ala ye. Naam. Lahara i b'o de sɔrɔ baro. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala k'an kɛ ɲamakala ye. Amin. An bɛ dugu min na, n'o ye Koro. Gelenbugu. Naam. Ɲaso commune kɔnɔ. Alhamdulilah, nin y'an ka turu ye siɲɛ filanan ye yan. Tiɲɛ. Ala ka diinɛ lase sira kan. Wallahi. An nana le 16. Naam. Koro yan. Ala sɔnna, an ye wajibi kɛ yan. Tiɲɛ. Kunun. Naam. An taara soba la. An taara wajibi kɛ. Tiɲɛ. A suraw fana, an bɛ soba kɛnɛba kan. Tiɲɛ don. Faden kɛnɛ kan. Ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ. Wallahi. O kɛnɛ kan ye. Naam. Umaru, ne ye n yɛrɛ bila irisigi la. O kɛnɛ kan ye. Naam. Umaru, ne ye n si bila tabali kan. Tiɲɛ. O kɛnɛ kan ye. Naam. Umaru, ne jɛnna musow kɔ. Tiɲɛ. Umaru, o kɛnɛ kan. Naam. Ne jɛnna n denw kɔ. Wallahi. Ka Ala ta fɔ. Siga t'a la. Ni ko ye ne sɔrɔ. Naam. O ne kɛlɛ ne kun ye. Mais ne kura n'o ye. Tiɲɛ. Ka jɛ n'o ye. Sabu ne b'a dɔn diɲɛ n'a kɔnɔfɛn fu. Wallahi. Waajuli lamɛnnikɛla. Naam. Ale sigilen yɛrɛ sirannen don. Waajuli lajɛla. Naam. Ale sigilen sirannen don. Tiɲɛ. Nka ne y'a fɔ. Ka n jigi sɛbɛn ka Ala de la. Wallahi. Siga t'a la. K'a fɔ sɛbɛnden dɔ bɛ n bolo. N'i y'o dɔn ko maa tɛ se ka fɛn kɛ. Naam. N kalenna kuranɛ bonya na. O tɛ n bolo. Allahu akibar. O tɛ n bolo. Sangare. Wallahi, sɛbɛn min bɛ n bolo. O ye Allahu rabbul arshi al-azim. Tiɲɛ. Ka n jigi da Ala kan. N ko sɛbɛn Ala la. Wallahi. Siga t'a la. Anw dɛ, anw m'a fɔ sɛbɛn ye haramu ye dɛ. Ayi. A dun cɛla. I k'i lakana. Tiɲɛ. Nka n m'a fɔ i ka boli sɔn. N m'a fɔ i ka tiɲɛnikɛfɛn dun cɛla. Ayi. Mais lakana sira kan. A don. Tiɲɛ. A bɛ bɛn. Ni min ko k'o ye haramu ye. A fɔ a tigi ye ko yala ko kasike ninnu ye mun ye kunkolo la. Ayiwa. A b'a fɔ ko k'i kunkolo lakana. O tuma Ala tɛ maa lakana. Kasike ninnu jumɛn ye. Aa o man ka don bilen o. Ɔ n'i ye kasike daga. Baga bɛ daga. Walahi. Kulisi ninnu ye k'i sutura. Tiɲɛ. Walasa i lankolon kana ye. O tuma ni kulisi bɛ se ka maa sutura. Anw bolo Ala ye suturalikɛla ye. Kulisi donna ka suturali kɛ. N'o dagara. Sɛbɛnden bɛ daga. Walahi. Siga t'a la. O tiɲɛ tɛ. Siga t'o la o. Anw y'a faamu. Ni jimilɔgɔ y'i minɛ ka ji siri ka min. O b'i milɔgɔ bɔ. Anw y'a faamuya. Ala de bɛ maa jimilɔgɔ bɔ. Tiɲɛ. O tuma ni ji sera ka maa ji nege da. Ni ji sera ka maa milɔgɔ bɔ. O b'a yira k'a fɔ sɛbɛnden bɛ daga. O tiɲɛ dɛ, n'o tɛ i kan k'i jigi da Ala kan. A man ka ji min. Ayiwa. I kan k'i jigi da Ala kan. Ala b'i lakana. E man ka kasike don. Ayiwa. I kan k'i jigi da Ala kan. Ala b'i lakana. E man ka kulisi don. I kan k'i jigi da Ala kan. Ala b'i lakana. E man ka taafe siri. Ayiwa. Sabula Ala jɔr'i suturali kan. Hali n'i ye taafe bɔ i lankolon. Mɔgɔw b'i parler ye. Ni Ala ko a b'i lebu. Hali n'i bilala kulisi jini na. Ala b'i lebu bɛɛ ɲɛna. Walahi. I b'a dɔn kulisi tɛ. Ayi. Ala de don. Walahi. O tuma sɛbɛnden yɛrɛ tɛ. Ala don. Tiɲɛ. Nka a dun cɛ la. Nasi mun. I min. I k'i ko. Ayiwa. Nka kana se maa ma dɛ. Ayiwa. Kana maa dabali. I yɛrɛ ɲini. Walahi. O bɛ bɛn. O bɛ bɛn. Ne bɛ ka mun fɔ. N ye surɔ wulibali in di. N bɛ taama n'o wulibaliw ye. Tiɲɛ. N tɛ bɛn ne Ala de la. Walahi. K'a fɔ fɛn dɔ b'a bolo. F'a jigi da m'o kan. N ka nin ka kuranɛ bonya na. O ye Ala de ye. Tiɲɛ. Bilahi n bɛ segin a kan lahara Ala. Siga t'a la. I bɛ fɛn o fɛn y'an bolo. O bɛɛ ye maɲɔgɔnla ye. Tiɲɛ. N'o tɛ Ala de don. Walahi. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la o. An bɔra yan sisan. An ye tournée kɛ dugu dama dama la. Kuta maraw. Bɛlɛdugu maraw. Awa Kayi maraw. Awa Côte d'Ivoire tournée. Awa Sikaso maraw. Awa Kanjolo maraw. Hali sɛbɛnden kelen. A tɛ ne cɛla ni kuranɛ cɛ. Alahu akibar. N kan ka Ala ta fo. Sɛbɛnden kɔ la ka jamana bɛɛ don ɲɔgɔn na. Tiɲɛ. Ka na sigi kɔnɔ. Walahi. Mais o tuma. Ne nin fɔ mun kama. Dɔw kana n'a miiri. Ko karamɔgɔkɛ labɛnnen don. Ɔ n'a labɛnna. A bɛ sɔrɔ Ala yɛrɛ y'a lamɛn. Walahi. Ala ko n'a ye n ta fɔ. N b'a lakana. Walahi. Siga t'a la. Mais a ta k'u tɛ se ka fɛn kɛ dɛ. Ayi. Hali n'u ye fɛn kɛ. Ne de ko n wura n'a ye. Tiɲɛ. Ko ne ko n jɛna n'a ye. Walahi. Waajulikɛla kan ka jɛ a si kɔ. Tiɲɛ. Walasa lamɛnnikɛlaw si ka lakana. O la sinon ne jɛna i si kɔ. K'a bila tabali kan. Aw siw lakanani kama. Walahi. N'o tɛ ni sumaya b'a fɛ yan. A bɛ jɔnni dun yan. Aw yɛrɛw. Siga t'o la o. Walahi. Ni bolitigi bi yan. A bɛ jɔnni fa yan. Aw yɛrɛw. Tiɲɛ. Ni morijugu bi yan. A bɛ jɔnni dabali yan. Aw yɛrɛw. Tiɲɛ don. Ni so bi yan. A bɛ jɔnni ka fɛn ju yan. Aw ka fɛnw. Walahi. Ni jɛnɛyakɛla bi yan. A bɛ jɔnni muso jɛnɛ yan. Aw musow n'a denmuso. Walahi. Mais ne ka mun bɛ yan. Ayi, i ka foyi tɛ yan. I ka foyi. Mais ne jɛna i si de kɔ. Ka i si bila Ala bolo. Tiɲɛ. Ka i si bila tabali kan. Tiɲɛ. Ka i si aw si garanti. Walasa aw ka se ka balo hɛrɛ la. Walahi. Hali n'aw m'a dɔn. Ala y'a dɔn dɛ. Walahi. Ɔ o fadenkɛnɛ kɔfɛ sa. Sɔgɔmada in na an jatigila la. An k'an bɛ dɔgɔyɔrɔ bila foli kɛ. O ka kan. K'olu Sobala dugutigi. N b'a fɔ. O ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Anw ka silamɛya y'an kalan maa bonya na. Tiɲɛ. An nana dugu kɔnɔ. An taara alimami fɛ yen. Tiɲɛ. Dakuruɲɛ fɔlɔ an selen. Ko dugutigi. Walahi. Siga t'a la. Aa u ko k'u b'a kuma n ko foyi t'a la anw ka dalu. A n'an ka danbe. Tiɲɛ. A n'an ka diinɛ. A n'an ka karamɔgɔ y'an kalan maa bonya na. Tiɲɛ. Siga t'a la. An ka taa dugutigi fɛ. Walahi. An taara a fɛ yen. K'a fɔ. O kɛra. An ko a ma dugutigi. Ne ka baara ye waajuli ye. Tiɲɛ. An nana u ka dugu la. Kɔrɔ Gelenbugu. Tiɲɛ. An bɛna Sobala waajuli la. Juma misiri la. O kɔfɛ su fɛ waajuli bi yan. N'an bɛ n'i fo. Tiɲɛ. N'an bɛ dugawu k'i ye ka dugawu k'an yɛrɛ ye. Walahi a kɛra tan o. A ye dugawu kɛ. A ko k'a diyara ye. Tiɲɛ. K'an k'an bisimila. O t'anw dan ye yan. Walahi. An ye koba kɛ dɛ. Siga t'a la. O y'a sɔrɔ an bɔra imamu fɛ. Tiɲɛ. An ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. N ka n si bila misiri kɔnɔ yen. N ka Ala ta. Walahi. Ne ye n si bila misiri kɔnɔ. Tapi kɛrɛfɛ. Tiɲɛ don. N bɛ ka n ka aw lakana k'aw si barika. N bɛ ka n ka si lakana. N bɛ ka n ka si baama. Ka jɛ n si kɔ. Ala ka bolo. Walahi. Mais Ala sɔnna. N bɔra o misiri kɔnɔ. Fɛn tɔɔrɔ ma sɔrɔ. Ayi. Gɛlɛya ma sɔrɔ. Ayi. Tɛmɛnen kɔ Ala kɔni. Walahi. Ɔ surɔ sa. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ farikɛnɛ kan fo. Ɔ jamaba in n'a ye. Cɛbaw ɲɛna. Musobaw ɲɛna. Cibaw ɲɛna. Cɛbaw ɲɛna. Waatitigiw ɲɛna. Dabalitigiw ɲɛna. Morijuguw ɲɛna. Jɛnɛkɛlawalew ɲɛna. Den dangadenw ɲɛna. A cɛnnikɛlabaw ɲɛna. A sowalew ɲɛna. A musonsow ɲɛna. Mun ne ye n sɛbɛn Ala la. A ka fɔ. Walahi. Siga t'a la. O kuma ka si bila kamalen kan ye. Ka olu bɛ si. Walahi. Ɔ n y'o kɛ. Ka n jigi da jɔn kan Ala fɛ. Walahi. Ala fɛ. O don. O tuma Ala sɔnna dugu jumɛn jɛra hɛrɛ la. Tɔɔrɔ m'an sɔrɔ. Ayi. Gɛlɛya m'an sɔrɔ. O mi dɔgɔ ye fura foli kɛ. O ka kan. Ka Ala fo. O bɛ bɛn. Ka Ala barika da. Ka Ala waleɲuman dɔn. Ka tila ka jatigiw fo. K'u barika da. Waleɲuman. O ka kan. O bɛ bɛn. N'an bɔra koro sɔrɔ la. An bɛna koro danbɛ la. N'o ye danbɛlɛlakaw ka yɔrɔ ye. U ka alimami. An b'a fo. O ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. Ka waleɲuman dɔn. Walahi. Ani an kanubaa minnu bɛ yen. An b'u fo. Walahi. Aa mɔgɔw bɛ yen. Koro danbɛ la. Ale ko ka b'olu bolo dɛ. Siga t'a la. Walahi. N yɛrɛ b'o dɔn kabi ka tournée fɔlɔ la. Wajuli bɔnnen wasilenba. Danbɛlaka dɔw bolila ka taa ventilo ta ka na. Ka na bila n kɛrɛfɛ. Ko karamɔgɔ fifa. Allahu akbar. O kanu dan ye dɛ. Walahi. Ala k'u sara ni hɛrɛ ye. Ami. An tɛ foyi ɲini dugu in na ni bɛn tɛ. Siga t'a la. An tɛ fara-farali kɔ la dɛ. Ayi. An bɛ bɛn la. Ni bɛnko tɛ. Ne nana Gɛlɛnbugu de. N ma na Sobala. N ma na Danbɛlɛ. Ayi. Mais mun na an bɛ ka n ka quartier yaala. Bɛn. Walahi. Kɔrɔ Gɛlɛnbugukaw ye bɛn ɲini. Wa an yɛrɛ ye bɛn ɲini dɛ. Tiɲɛ. O ye bɛn sira bɔ. Wa an yɛrɛ y'a sira bɔ. Walahi. O tuma n'o tɛ. Ni karamɔgɔ fasugu sɔrɔlen ye fɛn ka dugu la. I t'o bila ka taa fan fɛ koyi. Ayi. I b'o mara de. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'i ka dugu tiɲɛnikɛla jogo fɔ a ɲɛ busuli ɲɛna. Hali ni tiɲɛni ma dabila. A ka se ka fɔ a ɲɛna. O y'i ka maa ye. Walahi. Ɔ n'o y'i ka maa ye. I kan k'o jogo dɛ. Siga t'a la. Nka n'i y'a ye k'o di dɔ wɛrɛ ma. Sabu diinɛ ye nasiya nin de. Walahi. Silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya diinɛ ye. Tiɲɛ don. Ɔ o kama. Gɛlɛnbugukaw jɛnna an ka sirɔ. K'an bila ka taa Soba la. Siga t'a la. Kɔnɔjɛlenya kama. Walahi. Ɔ o ko fana kɔnɔjɛlenya kama. Su in na an kun bɛ Gɛlɛnbugu la yan. K'u bɛ jɛ an kɔ. An bɛ taa Danbɛ la. Tiɲɛ don. O kɔnɔjɛlenya ye dɛ. Walahi. A n'o tɛ ne ma na yen kama dɛ. Ayi. N nana Gɛlɛnbugu de kama. Mais kɔnɔjɛlenya yɛrɛ kama. Ani diinɛ kelenya kama. Balimaya ni sigi kama. An bɛɛ ye kelen ye kama. Fa kelen ni ba kelenya kama. Kuma an bɛ ka ɲɔgɔn sira bɔ. Walahi. Aa Gɛlɛnbugukaw kɔni ye jugu don a la dɛ. Siga t'a la, siga t'a la. Ɔ hali n'a ye mori kwalen sɔrɔ. N'o bɛ dalilu baara mɔgɔw ye. A tiɲɛ kan. Ni fulomani tɛ. Ni namaratɔ tɛ. Sobalakaw ni danbɛlakaw. N'a y'o mori sɔrɔ. A ye baara k'an denw ye. An denw ye hɛrɛ sɔrɔ. A k'a bila ka na yan dɛ. Ayiwa. A y'a bila ka na. O ka kan. Sabu u ye juru don a la dɛ. Walahi. Ala k'an bɛ sɔrɔ ma. Ami. Ɔ n'an bɔra yen. An bɛ Gɛlɛnbugu dugutigiba fo. O ka kan. Basiaka. Kulubali. K'a barika da. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. A y'an kanu Ala kama. Tiɲɛ. Kafale ye Ala de fɛ. Walahi. Mais kira sallallahu ta'ala wa sallama. A ko n'i ye jɛkulu min kanu diɲɛ na. Lahara don i n'olu bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ. Wa i n'u bɛɛ bɛ taa fan kelen fɛ. Siga t'a la. Gɛlɛnbugukaw y'an kanu Ala kama. Walahi. Walahi an bɛɛ bɛ wuli fan kelen fɛ. Tiɲɛ. Wa an bɛɛ bɛ taa fan kelen fɛ. Siga t'a la. Ala k'an kisi. Ami. An bɛ Basiaka fo. O ka kan. K'a barika da. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. O kɔ tɛmɛnen kɔ. An ka alimami. N'o ye Basidi ye. An b'a fo k'a barika da. O ka kan. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Kulubali nin yɔrɔ in na. A dugawu k'a ye. Walahi. Dɔɔni dɔɔni baara o. Tiɲɛ don. A k'a jija. Ayiwa. Nka a kana sigi dɛ. Ayiwa. A ka diinɛ ɲɛɲini. N'i kɛra ɲɛmaa ye. Diinɛ ɲɛɲini ye wajibi ye kan. Tiɲɛ. Cɛkɔrɔbaya t'a la. Ayi. Musokɔrɔbaya t'a la. Ayi. N'i ka kɔrɔ. I ka kɔrɔ ni ale de ye. Mais i man kɔrɔ Ala ye dɛ. Abada. O ye tiɲɛ ye. Siga t'o la. Bon Ala ko n ka diinɛ ɲini k'a dɔn. N'i m'a dɔn. I tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye. Ayi. Bon n'i kɛra ɲɛmaa ye. Baara b'i bolo sa hali bi a ɲɛɲini. I ni minnu dɔn. Olu b'i ɲɛ silamɛya la. Gɛrɛw la. A ka ɲɔgɔn dɛmɛ. A ka ɲɔgɔn dɛmɛ. A ka ɲɔgɔn kalan. A ka ɲɔgɔn bilasira. Walasa diinɛ ka dɛmɛ. Walahi. O ka kan. Silamɛya ti dilan nana la dɛ. Abada. A bɛ dilan ni baara de ye. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. An bɛ alimami fo. O ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. O ko tuguni ko. Naamu. An ye dungɛ sanuma. N'o ye Basedu ye. Naamu. An b'a fo k'a barika da. K'a waleɲuman dɔn. O ka kan. A n'a ka denbaya bɛɛ. Walahi. A n'an den cunna yan. Naamu. Olu ka baara bannen. Tiɲɛ. An ka dugawu b'u ye. Walahi. O kɔfɛ a terikɛ. Naamu. N'o ye Babara ye. An b'o fo. O ka kan. Aa ninnu ka teriya in kɛra balimaya dumanba ye. Tiɲɛ. Halisa an bɛ min ɲini denw fɛ. O ye ɲɔgɔn minɛ ye. Naamu. An bɛ min ɲini denw fɛ. O ye bɛn ye. Tiɲɛ. I wolola k'a sɔrɔ i fa ni maa maa bɛ jɛ la. Ni n'o den ma bɛn. Naamu. A y'a fa janfa dɛ. Siga t'a la. N tun ma se k'o fɔ koyi. Ayi. I bangena k'i ba ni maa maa to jɛ la. Walahi ni n'o den ma bɛn. Naamu. N'i ba janfa. O y'i dɔgɔnin ye, o y'i kɔrɔ ye. Tiɲɛ. Aw de ye fa kelen ba kelen. A y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Walahi o ka kan. N'o kɛra ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Siga t'a la. Hali bi Ala k'a sago kan. Ami. Ɔ n'an bɔra yen, baba yɛrɛ kɔrɔw. A n'a balimaw. Naamu. An b'u fo. O ka kan. K'u barika da. O bɛ bɛn. K'u waleɲuman dɔn. Walahi. Ɔ fɛn min y'a to an ye ko dɔ sɔrɔ sa. Naamu. N'o ye Isa ye. Sababu ɲuman. Naamu. An b'a fo. O ka kan. K'a barika da. Naamu. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Duganden don. Walahi. Yɛrɛdɔnna don. Tiɲɛ. Danbetigi don. Tiɲɛ. Wa diinɛtigi don. Siga t'a la. Anw ti maa tanu dɛ. Ayi. I ye min kɛ an b'o de fɔ. Walahi. N'i ye ɲuman kɛ. Naamu. An b'o fɔ an t'a to an kɔnɔ. Tiɲɛ. Nka n'i ye juguman kɛ. An b'o to yen o b'i ni Ala cɛ. Siga t'a la. Sabu kira sallallahu alaihi wa sallam. Naamu. A ko he muminu. A ye ɲina. Naamu. He muminu. A kana ɲina. Naamu. Sahabaw ko Muhamadu o kɔrɔ ye jumɛn ye? Kira ko tuma min na n'u y'a tɔɔrɔ. Naamu. Tuma min n'u y'a ɲɛni. Tuma min n'u y'a dabali. Naamu. Tuma min n'u y'a dɔgɔya. Tuma min n'u ye nkalon da a la. Naamu. Tuma min n'u ye hasidiya fɔ a la. Tuma min n'u ye juguya fɔ a la. Naamu. A ye ɲinɛ o kɔ. Nka tuma min n'u ye dɔrɔmɛ 20 d'a ma. Naamu. Tuma min n'u ye dɔrɔmɛ 10 d'a ma. Tuma min n'u y'a tanu siɲɛ kelen. Naamu. Tuma min n'u y'a waleɲuman dɔn siɲɛ kelen. A ɲinɛ o ɲuman kɔ. Allahu akibaru. I donna ka maa maa ka tɔ dun. A ɲinɛ o kɔ. Ayiwa. K'a ɲinɛ o kɔ dɛ. Ayi. N'a ye ko wɛrɛ k'i la o wale jugu in. Naamu. O to yen. Ayiwa. O b'a ni Ala cɛ. Walahi. Mais a ye ɲuman min kɛ. O dɔn ye. Tiɲɛ. O ka kan. O bɛ hakili jigin. Nabila Isa alayhi salam. Naamu. Don dɔ Isa yaalan dɔ. A n'a ka kalandenw. Naamu. U nana se yɔrɔ dɔ la. Aa Nabila Isa. Naamu. A ye wulu dɔ de ye. Wulu salen. Naamu. Isa ka kalandenw ye wulu salen tolilen min kɛ. Kalandenw bɛɛ ye mun minɛ. Naamu. Wulu kasa bɛ. Isa ma kuma. Ayiwa. Isa ma nun minɛ. Naamu. U bɛ ka taama ka gɛrɛ la ka taa. Bɛɛ bɛ ka un fɔ. Naamu. Bɛɛ bɛ ka fɔ wulu kasa bɛ. Isa ma kuma. Ayiwa. U nana se wulu ma tuma min na. Isa ko a y'a tɔ fɔ. Naamu. Ayiwa. Kalandenw ma kuma. Isa ko a y'a tɔ fɔ. Naamu. Kalandenw ma kuma. Isa ko mɛ a kasa bɛ. Mɛ an ɲɛ t'a a ɲi jɛlen la wa. U ɲɛ b'o la. Kalandenw ko an ɲɛ b'o la. Isa ko o tuma n'a ko fɛn ka jugu juguya b'a la a y'o fɔ. Naamu. Ɲuman yɔrɔ min b'a la a fana t'o fɔ wa. O kan ka fɔ dɛ. Siga t'a la. Wulu salen ɲi ti ɲɛgɛya. A ɲi ti jɛ. Tiɲɛ. Ɔ tuma Isa ko k'o fana fɔ. Komi n'a ko a man ɲi. Naamu. A kasa bɔlen don. Ne m'a sɔsɔ dɛ. Naamu. Nka an ɲɛ b'a ɲi kɔni jɛlen la. A fana k'o fɔ. O kan ka fɔ. Mɛ bi. Naamu. Anw b'i ka ɲuman dogo. Ka yaala i nɔfɛ. Naamu. Ka juguman sogo bɛ i la. Ka lebu sogo bɛ i la. Naamu. Ka jogojugu sogo bɛ i la. Ka sɔrɔ k'o da kɛnɛ ma. Naamu. Lɛfɛ la ka yaala n'o ye diɲɛ ye. Aa o man Nin ɲi. bɛɛ la. Naamu. Anw de ye silamɛw ye. Nin bɛɛ la. Naamu. Misiri seli bɛ ɲini k'an fa. Nin bɛɛ la. Naamu. Dɔw bɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Olu bɛ sɔgɔkolo sisi k'a da u ten la. Naamu. Ka n'u ten ka fin. Walasa dugumɔgɔw k'a fɔ ko karisa bɛ seli kojugu. Bilahi. Alahu akibaru. Sɔrɔ kolo sɔrɔ kolo. N'i y'a sisi k'a da i ten la tɛnɛ. Ka taa araba b'a sɔrɔ a finna. Tiɲɛ. Sɔgɔkolo. Alahu akibaru. Karamɔgɔ dɔw ka baara don. Walahi nafigi dɔw ka baara don. Tiɲɛ don. O tuma. Isa min kɛra sababu ɲuman ye. Naamu. Ne ɲɛ dara aw kan. Aw ɲɛ dara ne kan. Naamu. Ka ne bila ka na faso la. Isa y'a faso yɔrɔ dɔn. Naamu. A y'a danbe yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Isa y'a ka diinɛ yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Isa y'a jogo yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Isa ye maabaw yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Isa ye Ala ka tiɲɛtigiw yɔrɔ dɔn. Walahi siga t'a la. O tuma. Isa ye koba kɛ. Tiɲɛ. Nka n'a tun ye karamɔgɔ wele. Karamɔgɔ nafigi dɔn. Naamu. Karamɔgɔ jahili dɔn. Karamɔgɔ jɛnɛyakɛla wane dɔn. Naamu. Aa karamɔgɔ jato dɔn. O kana bi dɔnmuso kan. Naamu. O ye lebu ni kumasuli ye Isa bolo. O tuma aw nana Isa kunkolo kɔrɔta. Naamu. A faso la. Tiɲɛ. Aw nana Isa bonya. Naamu. A faso la. Walahi. Aw nana Isa bangebaaw yira. Naamu. A fasolamɔgɔw la. Tiɲɛ. Aw nana Isa ka dugu yira. Wa diɲɛ yɛrɛ la. Walahi. Siga t'a la. N'o tɛ n'i kun ko koro. Mali kɔnɔ. Bɛɛ b'a miiri ko Bangas. Siga t'a la. Walahi. A o tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. N'i ko koro Mali la. Bɛɛ b'a fɔ Bangas. Tiɲɛ. Kadɔ dugu kɔni. Dɔgɔnɔ kan. Tiɲɛ don. Mais Kabi an bɔra fɔ yan n'i ko koro internet kan n'i y'a ta Gɛlɛnbugu n'i y'a ta Dabɛla n'i y'a ta Sobala i b'a yɔrɔ dɔn k'a sɔrɔ i m'a fɔ Bankass. Walahi. Sabu belebelew bɔra yan. Siga t'a la, siga t'a la. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Sangare. N'an tɛmɛna yɔrɔ min na, o bɛ yɔrɔ dɔn dɛ. O ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. O technologie baara yɛlɛmana. Walahi. O ye tiɲɛ ye dɛ. Siga t'a la. O tuma Isa min kɛra sababu ɲuman ye. N'a ye yan sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ Isa ye. A n'a kɔrɔw. A n'a balimaw. A n'a musow. Awa a n'a buramusow. A n'a mɔmusow. A n'a denw. A n'a faw. A n'a baw. A n'a jɛɲɔgɔnkɔrɔw. An bɛ dugawu k'u bɛɛ ye. O ka kan. O ka kan. Ka tila ka dugu jeunes fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn o bɛ bɛn ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya o bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma. Amina rabi. O tuma dugu denmisɛnw fana b'u fo. O ka kan. O fana ma kɛ hasidi ye. Ayi. N'a tun kɛra maa qualité dɔ ye. O tun bɛ hasidiya ta. Ka anw sɛgɛrɛ. O tun bɛ juguya ta. Ka anw sɛgɛrɛ. Mɛ koro Gɛlɛnbugu. A fa kelen ba kelenw don. Walahi. O ye tiɲɛ dɛ kɔnɔnajɛlenya dan y'o ta ye. Walahi. Bɛɛ dan y'o ta ye. Tiɲɛ. Keleya dan y'o ta ye. Siga t'a la. Bɛɛ ye baara bila. Suro wajulikɛyɔrɔ la. Gɛlɛnbugu ka caman taara. Danbɛlɛ ka caman taara. Tiɲɛ. Sobalaka yɛrɛ camanba bɔra. Tiɲɛ. Ka misiri kɛnɛba in fa tewu. Siga t'a la. Nka n'Ala sɔnna an ɲɛ bɛ kan yɛrɛ la sɛgɛn kɛlen don. Tiɲɛ. N'an ta dɔn ko ni fama kojugu. O tuma n'an ye ɲɔgɔn ye waati min na fo an ka dɔɔnin ɲɛfɔ. O ka kan. A don min na sisan n'an tɛ yan don min. K'a fɔ an taara. Olu ye souvenirw y'an bolo yan. Tiɲɛ. Olu ye folikanw y'an bolo yan. Tiɲɛ. Olu ye lamɛntɔw y'an bolo yan. Tiɲɛ. Walasa a hakili ka to Ala ka diinɛ na. Yanni an ka kɔsegin kɔ. Walahi. Nka ni Ala sɔnna. Koro ni Bamakɔ cɛ kɔni. An b'a kɛ komi nun ni da cɛ. Tiɲɛ. N'a tora cogo la n'a balola tiɲɛ kan. N'a bɛ tiɲɛ fɛ Ala bɛ tiɲɛtigiw caman n'a bɛ nkalon fɛ Ala bɛ nkalontigiw caman koro Gɛlɛnbugukaw ka tiɲɛtigiya ne b'o seereya ni ne nani yɛrɛ ye. Walahi. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ la hali n'i t'a ɲɛ dɔn i b'a sɔrɔ a ɲɛ ka di i ye k'a ɲɛɲini bon Ala bɛ mɔgɔ ci ma min b'i dɛmɛ k'a ɲɛ dilan. Walahi. Ɔ ni i bɛ fɛn fana la a bɛ fɛ e bɛ fɛ k'a tiɲɛ Ala bɛ mɔgɔ d'i ma min b'i dɛmɛ k'a tiɲɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Koro Gɛlɛnbugukaw Ala y'u dɛmɛ ka garibu dɔ d'u ma min b'u dɛmɛ ka silamɛya jɔ min b'u dɛmɛ ka silamɛya dilan n'o ye Asalaye Galibi ye. Sangare. Ale Sangare. Belebele. O tuma nin dakuruɲɛ fila foli b'an bolo. Sɔgɔmada in na. Tiɲɛ. Waleɲuman dɔn. An ka dugu maabaw. Dugu maakɔrɔw. An ka dugu musosɛbɛw. Dugu maa ɲumanw. An b'o fɔ. O ka kan. K'a ɲini u fɛ hali bi. Ɲɔgɔn minɛ bɛ fɛn min dilan. Foyi t'o dilan. Walahi. Anw ka kira ma foyi ɲini an fɛ. Ala dannaya kɔfɛ. Tɔgɔɲumanya kɔfɛ. Laadiriyaw kɔfɛ. Kelenya kɔfɛ. F'an ka hinɛ. An ka yafa. An ka bɛn. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ɲɔgɔn minɛ mana kɛ. Bonya min bɛ sɔrɔ o la. Karama min bɛ sɔrɔ o la. Mori nasi t'o dilan o. Ayi abada. Mori nasi t'o dilan dɛ. Ayi. Mori nasi t'o dilan. Abada. Fo an k'a dɔn n'a selila. Seli ye fɛn dɔ ye. Silamɛya fɛn dɔ don. Nka n'a selila. N'a ma janto a jugu la. N'a ma janto balimaya la. N'a ma janto sinjiya la. N'a ma janto teriya la. N'a ma janto furuɲɔgɔnya la. N'a ma janto sigiɲɔgɔnya hakɛw la. N'a ma janto ayiwa a bangebaaw la. N'a ma janto a cɛw la. A ka seli ye fu ye. A ka su ye fu ye. A ka jaga ye fu ye. O bɛɛ bɛ kɛ sababu jugu ye k'a don jahanama kɔnɔ. Walahi. Siga t'o la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Seli. Kira sallallahu ta'ala wa sallama. A ko mɔgɔ dɔ ka seli ye baraji ye. U ye. Ko mɔgɔ dɔ ka seli ye daga ye. Halaki ye. Olu ye. N'u ye salamu bila. O kinin na. Mɛlɛkɛ bɛ seli cɛ. K'a kɛ k'u bɔ o ɲɛda la. N'u ye salamu bila numan na. Mɛlɛkɛ bɛ seli cɛ. K'a kɛ k'u bɔ o ɲɛda la. K'o mɔgɔw de ye. Mɔgɔ minnu bɛ seli u ɲinɛ m'u ka seli kun kɔ. A f'u ma ko munafigiw jijukɔrɔ sa hypocrite. Walahi. O don o don siga t'a la. Yarabi Ala kana an k'a ye. Ami. O tuma nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw de ye. Tiɲɛ don. Dugukolo bɛ kari don dɔ. Walahi. Dugukolo bɛ ban don dɔ. Walahi. An yɛrɛw bɛ sa don dɔ. Tiɲɛ. Jinɛw bɛ sa don dɔ. Tiɲɛ. Koforow bɛ sa don dɔ. Mɛlɛkɛw bɛ sa don dɔ. Tiɲɛ. Saya yɛrɛ bɛ sa don dɔ. Tiɲɛ. A to bɛ to Ala kelen ye. Ala bɛ sɔrɔ k'an ɲininka. An ye min kɛ an ye min fɔ. K'a daminɛ an ka balikuya la. Fo ka taa se an ka saya don ma. Ale Sangare. Don min e n'i ka kamalen cɛ 6. Walima cɛ 5. Aw bɛ Bamakɔ ka na. K'a bɛna Koro Gɛlɛnbugu la. A ye mun f'u ye an nalen. Min segu ka lahara. Wallahi. Wa bɛ kɛ n seere dɛ. Tiɲɛ don. Ne m'u nɛgɛ dɛ. Ne kɔni ye n si bila. Sabali kan. K'aw lakana. Wallahi. Ne ye n si bila. Sabali kan. K'aw dɛmɛ. Tiɲɛ. Hali n'a ye diɲɛ fɛn bɛɛ di ne ma. A tɛ se ka ne sara dɛ. Ayi abada. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a ni bila k'i ni kana. K'i ni kisi. I tɛ se k'a sara. Wallahi. Sabu n ye min fɔ bɛɛ b'a dɔn. Mɔgɔ t'a fɔ n'i t'i kaburu sanfɛ. Bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ t'a fɔ ni kasange t'i kun. Tiɲɛ. Bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ t'a fɔ ni jɛnɛ t'i ka denbaya kɔ. Mais an jɛn'a muso n'an denw kɔ. An bɛ taama ni kasange ye. Kasange bɛ ne kun ka yaala bi. O bɛ san 10 ani san 3 bɔ. N bɛ yaala n'a ye. A sɛbɛnnen don kasange kɔnɔ o. Fiyɛnni dɔ kan k'o bila a kan. Kamalen tɔgɔ ye Ali Sangare. A wolola dugu la min ye Sɛnɛkɔrɔ Jɛdala ye. A ka commune ye Wolobugu ye. A ka cercle ye Joyila ye. Ayiwa a ka arrondissement ye Bango ye. A ka région ye ayiwa Kulukoro ye. Ayiwa a sigilen don Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. N'a ka di ye taa n'a su ye Bamakɔ. N'a ka di ye taa n'a su ye Joyila. N'a ka di ye taa n'a su ye ayiwa Wolobugu. N'a ka di ye taa n'a su ye Bango. N'a ka di ye taa n'a su ye Sirakɔrɔ. N'a ka di ye kana taa n'a su ye yɔrɔ si. N'a ka di ye a su in jeni. Ale yɛrɛ ye min ye Ala bɛ ale dɔn. Ala bɛ ale sara. Ne bɛ taama n talen. Siga t'a la, siga t'a la. N fatulen bilahi. Allahu karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔnfɛ kelen tɛ han. Ayi. Ne bɛ bazɛn ninnu don. Ne mɔgɔw ka lamɛn dɔɔnin u k'a fɔ n ye karamɔgɔ ye. Tiɲɛ. N'o tɛ ni kuranɛ cɛ ne ka denbaya la. Ni bazɛn tɛ ɲɔgɔn ye. Ayi abada. Abada. Ayi siga t'a la. N'i taara ne fɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye. I t'a dɔn fiyewu. Siga t'a la, siga t'a la. Kuma dɔw mɔgɔ dɔw bɛ taa kalandenw fɛ yen. Karamɔgɔ ale ne y'i tɔgɔ mɛn n nan'i fɛ yan. Ne ka dugawu kɛ. O bɛ sɔrɔ k'e sigilen to ne tɛ karamɔgɔ ye koyi. Nin y'a sigilen. Allahu akibaru. Siga t'a la kalandenw y'a seere. Kuma caman mɔgɔw bɛ taa ne dɔgɔnin dɔw lajɛ. A ko n'i tɔgɔ mɛn n'a ka ko la. A ka dugawu kɛ i ka fatiya ta ɲɛ. A bɛ kunkolo kɛra o bolo kɔrɔ. Ɔ ko a bolo da a kunkolo la. O bɛ sɔrɔ k'i sigilen to ne tɛ karamɔgɔ ale ye koyi. Nin ye karamɔgɔ ale sigilen ye. Fitinin sigilen ye. Wallahi ne bɛ ten. Siga t'a la. Mais min ni n'o tɛ ni mɔgɔw k'a fɔ ko karamɔgɔ dɔ nana. N'o tɛ ni kuranɛ cɛ anw ma silamɛya kalan ni forokɛ ye. Anw ma kalan ni bawula ye. Anw ma kalan ni kɔlɔsi ye. Anw ma kalan ni arabukan ye. Anw ma kalan ni tubabukan ye. Anw ye silamɛya kalan ni jogo. Danbe. Kelenya. Laadiriya. Ala dɛmɛ kɔfɛ k'i tilen. A bɛ fɔ o ma ko silamɛya. Wallahi. Siga t'a la, siga t'a la. N'o banna bolo dun. A tɛ sɔrɔ fu yɛrɛ. Wallahi. Zéro. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. Ni Ala sɔnna layidu dɔ b'an balakaw cɛ sɔgɔmada in na. K'u bɛna foli k'an na. Ni Ala sɔnna. Ɔ yan'u ka na n bɛ dɔgɔnin fila foli kɛ dugu tɔgɔ la. O ka kan. Jamana tɔgɔ la. Sigida tɔgɔ la. Maabaw tɔgɔ la. Ɔ ni Ala sɔnna n'an balakaw fana sera yan. An bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan. Olu bisimila. Dɔgɔnin fila min kan ka fɔ an baw ye. An'an musow ye. N'an dɔgɔw ye. Hinɛ na. Makari la. Cɛbonya na. An bɛ tila k'o bara ci. Wallahi. An nana a kama de. Siga t'a la. Wallahi an nana a kama. Wallahi. N'a y'a sɔrɔ ko moriya ko don. Ne sen tɛ bila. Ayi. Ayi haramu tɛ dɛ. Ɲumanya tɛ haramu ye. Nka walahi. Ko ni Bamakɔ ka jan ne bolo. Moriya la. Ko ni bɛna wari ɲini yan. N bɛna wari min ɲini n bɛ se k'o sɔrɔ Bamakɔ moriya la. K'a sɔrɔ ma se yan. Siga t'a la. Ni bɛna muso ɲini aw fɛ yan. N bɛ se ka muso caman sɔrɔ Bamakɔ k'a sɔrɔ ma se yan. Siga t'a la. Ni bɛna tɔgɔ ɲini aw fɛ yan. Tɔgɔ bɛ sɔrɔ Bamakɔ k'a sɔrɔ ma se yan. Siga t'a la. Ni bɛna bonya ɲini aw fɛ yan. Bonya bɛ sɔrɔ Bamakɔ k'a sɔrɔ ma se yan. Fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ aw fɛ yan n'o tɛ sɔrɔ Bamakɔ. O n'o kɛra sokɛ kɔ ale ye. Tiɲɛ don tiɲɛ. Yɛlɛnkɛ so kɔnɔ. Salimu. A ko bɛ di. Siga t'a la. A yɛlɛnkɛ so. Ala k'a ɲa. Ami. Ni Ala sɔnna. Kulubaliw yɛrɛ bi yan. U ye kalaka ye. I bɛ kalaka kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Kalaka kɔrɔ ye mɔgɔ faamunen. N'i ye kuma dɔ fɔ. A b'o ta fɔ a dɔn. Ɔ ni Ala sɔnna. N'an yɛrɛ ye an ɲanga. O ka ɲi kosɛbɛ. Ala ka baaraw nɔgɔya. Ala ka koɲɛ nɔgɔya. Sokɛ kuwalen. Ala k'a nɔgɔya ye. Kira bonya kama. Maa ɲumanw kama. Salala rasul. Mamaso. Ko Ala k'a nɔgɔya ye. Ni Ala sɔnna. A ko dɔ bɛ kɛ mɛnɛ. Amin. Ko dɔ bɛ kɛ dɛ. A ye dugawu kɛ han. Dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la. A kana jɔ dugawu la. Ayiwa. A y'a sama kan. N'o dugawu minɛna sisan. A ye Ala bɛ ko kɛ dɛ. Wallahi. Ya Rabbi Ala k'a minɛ an ye. Amin. Ala k'a minɛ an ye. Amin. Allahumma salli ala sayyidina sayyidil buraq. Allahumma salli ala sayyidil buraq. Amin. Allahumma salli ala sayyidil buraq. Amin. Allahumma salli ala sayyidil buraq. Amin. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wassalatu wassalam Amin. ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Hada salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.